TV Dabarani Fleboro an bɛ sufɛ foli ta ka lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an ka bi bakurubaw filɛ nin ye sanu baarakɛla an taji baarakɛlaw ka don ni ɲɛnamaya la an ka jamana kɔnɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra sɔgɔmada na CICB la an ka minisiri fɛ n'o ye lalenta Awa Bababa ye ɲinan kun ye a tako 8nan ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛna aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɛmɛ minisiri so ale ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Mali lujurabatɔw ma ale ni dɛsɛbatɔw u ye bolimafɛnw d'u ma malo fo ka taa se fɛn caman ma ni an ka kunnafoni bakurubaw ye ka fara kunnafoni caman kan min bɛna lase aw ma bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na aw y'aw bisimila. Aw minnu tɛ sɛgɛn an filɛli la jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan an bɛ aw fo ko kuratun kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko farafinna kiritigɛla ka jɛkuluba olu ye tɔnsigiba fɔlɔ kɛ sɔgɔmada na CICB la an ka jamana kɔnɔna na u baara bɛɛ ɲɛmaya tun bɛ Mali jamana ɲɛmaa bolo n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye kɛnɛ kan minisiri caman tun bɛ wa k'a ma kɛ jamana wɛrɛ kiritigɛlaw fana kɔ Maître Hassan Bari ni ale ye Mali ka lafasaba jɛkuluba ɲɛmaa ye a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ Amadu El Konare ka kuma buruni ɲɛfɛ a ye min fɔ an ka jɛko lamɛn. Mali ye jamana kɔrɔba ye jamana kɔrɔba don mais an ka démocratie an ka état de droit fana a nana caman ta ɲɛ et puis a nana hukumu min kɔnɔ aw yɛrɛ y'a ye a nana kɛlɛ de kɔnɔ an ye kɛlɛ de kɛ pour que k'a sɔrɔ donc o kɔnɔna la a dɔnna k'a fɔ Mali ye jamana min bɛ kɛlɛ kɛ sariya kɔnɔ jamana min bɛ kɛlɛ kɛ sariya kɔsɔn jamana min bɛ kɛlɛ kɛ pour que ka sariya sɔrɔ donc o kɔnɔna la u yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ le comité exécutif du barreau pénal ko a nin congrès nin n'an b'a kɛ Afrique yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ min kan ka a sɔrɔ o ye Mali ye donc o de kɔnɔna la Mali choisira ka a kɛ o ye en même temps fana Mali choisili nin na an ka autorités sen b'a la an ka autorités sen b'a la parce que u ye baara caman kɛ o sira kan fana i mana kɛ cogo o cogo i mana kɛ kojugukɛla ye cogo o cogo il faut que lafasali ka sɔrɔ i la parce que ko infraction bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ circonstance caman na donc il faut que mɔgɔ ka sɔrɔ i bolo min bɛ se k'i défendre n'a bɛ f'o ma avocat donc o avocat fana farala ɲɔgɔn kan ka tɔnkulu dɔ dilan n'a bɛ f'o ma ko barreau pénal international n'o bɛ kɛ o cour pénal international nin kɔrɔ donc o congrès de bɛ yan nɔ bi an y'o de reçoit o ouverture de ye bi ye an bɛna kuma sariya sur le plan international en même temps avocat yɛrɛ bɛ se k'u ka baara kɛ cogo jumɛn cour international nin kɛrɛfɛ fana donc an bɛna kuma olu de kan ni congrès nin kɔnɔna la tile 3 in kɔnɔ. I n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni daɲɛ kumabaw la cogoya min na sanu baarakɛlaw ale ni taji baarakɛlaw ka don ɲɛnɛmayara an ka jamana kɔnɔna na olu baara bɛɛ lajɛlen kuncɛra sɔgɔmada na CICB la a kuncɛra an ka minisiri fɛ n'o ye lalenta Awa Bababa ye ɲinan o kun y'a tako 8nan ye ɲinan babu kun bɛ min kɔnɔna na o ye Mali dugujɔrɔfɛnw bɛ se ka yiriwa ani a bɛ se ka malidenw nafa cogoya min na bi ale ni donna nataw la TV Jabarani tɔgɔ la Amadu El Konare ale tun bɛ kɛnɛ kan n'a ka kunnafoni di la u ye min sɔrɔ an ka jɛko lajɛ. Ni tako 8 ɲɛnamayali daminɛna Novembre kalo tile 12 a kun cɛra bi Novembre kalo tile 14 Bamako ni tile 3 de kɔnɔna na kuma kɛra babu caman kan wa faamuyali caman sɔrɔla cakɛda fɛn fɛn min ka baara ɲɛsinen don sanuko ani tajiko ma a kɛra jamana ta ye o kɛnyɛrɛye ta bɛɛ y'i sen don nin ko in na dɔw y'a yira k'a fɔ k'u ye nimisi wasa sɔrɔ a ko la. Hali ka da mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an bɛ ɲɔgɔn falen an bɛ kumaw fɔ ɲɔgɔn ye i tɛ fɛn minnu dɔn i b'o ye kɛnɛ minnu kan vraiment diɲɛ taabolo yɛrɛ la o ka ɲi kojugu parce que vraiment a ye bɛɛ bila baara la ni nin ko façon caman bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ k'a bɛ bɛɛ bila baara la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamu. Nin don in kuncɛyɔrɔ la jɔnjɔn sɛbɛn dira maa caman ma fɛn fɛn min seko ni damariya kɛ olu la Yara Uel fana fora ka wulikajɔ la. Vivo, VRH Mali. Sɛbɛn ninnu bɛɛ dilen kɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra an ka minisiri fɛ minisiri min ka baara ɲɛsinen don Mali dugujɔrɔ kow ma n'o ye lalenta Awa Bababa ye.
baara in kun bɛ dugu jukɔrɔ nafolo ko bɔli ko de kan. An ye kuma caman fɔ a daminɛ la gouvernement mɔgɔw yɛrɛ minnu b'a courant ko ni jiko la, mun bɛ sirako la, mun bɛ a nafolo ko gérer ani ka fara ne yɛrɛ kan. Anw dama de fɔlɔ kumana k'a lajɛ sani an ka a lase mɔgɔ wɛrɛ ma. État yɛrɛ bɛ se ka mun fɔlɔ kɛ, jamana bɛ se ka mun kɛ. Donc baara mun kan ka se ka kɛ pour que ka société dɛmɛ a baara sanu bɔli la, an y'o kumaw kɛ. Kuma caman kɛra, dugu wɛrɛ mɔgɔw kun bɛ yan nɔ, degun mun b'u kɔnɔ a ko la, a kɛko ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na, bɛɛ nana k'i ta fɔ. An y'an hakili fara ɲɔgɔn kan. Lajɛ in kɔni a kɛra ka ɲɛ hɛrɛ ni baden na, an bɛ o barika da. A ye duwawu kɛ k'Ala ka tako 9 yira anw na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, dɛmɛ ale ni dɛmɛ kalo okumu kɔnɔna na, dɛmɛ minisiriso ale dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali lujurabatɔw ale ni dɛsɛbatɔw bɛɛ ma. O sen fɛ o ye bolimafɛn sen 2, malo, sili dilan ale ni sanuyaminɛ caman ta ka di u ma. Ni bɛɛ lajɛlen kɛra tarata tɛmɛnen. Okumu kɔnɔna na, 9TV Jabaranin tɔgɔ la, Bakari Kone ale ye jaw dɔ sɔrɔ. An ka jɛkulu lajɛ. Ni jɔnjɔn ye vraiment a sɔrɔli diyara ne yɛrɛ ye ka tɛmɛ hali minnu y'a sɔrɔ. Sabu ka da kan u ye ne sugandi ka ne k'u ka kumakɛla ye. Donc ne ka kuma bɛɛ tɔgɔ la, mɔgɔ minnu y'a fɛnw sɔrɔ. Bon fɛn fɛn ye fɛn sɔrɔ vraiment a diyara bɛɛ ye. Minnu ye moto sɔrɔ o, minnu ye malo sɔrɔ o, minnu ye tulu sɔrɔ o, minnu ye wari sɔrɔ o, a diyara bɛɛ ye. Vraiment Ala k'a to an kɔnɔ, Ala ka a dibagaw yɛrɛ fana kɛnɛ to an kɔrɔ. Vraiment o y'an ka foli ye. Ne bɛ min fɔ ka far'o kan, c'est vrai fɛn caman kɛra, mais malheureusement an ka jamana bɛ situation min na, n'i ye kasara min donna, n'i ye sɔrɔdasimusow sɔrɔdasidenw o de bɛ fara malheureusement victime kan. Donc an k'olu bɛɛ ta en compte, caman u bɛɛ tara en compte, mais o de kosɔn n ko min kɛra a ɲɛna, mais dɔ bɛ se ka kɛ dɔ kan ka kɛ ka fara a kan. Et puis ka bɛɛ fo maliyɛnw wo dunanw wo minnu y'an dɛmɛ, ka bɛɛ fo o y'an taalan ye o. An bɛ mawuludu kalo de la, o y'an taalan ye, mɔgɔ ka hinɛ ɲɔgɔn na. Halisa kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko maliden 400 ni kɔ olu de minɛna Guinée Conakry jamana la ka o datugu ka sababu kɛ ko siga kɛlen do u la. Nka ka aw ladɔnniya k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi, gouvernement ale ni CSDM ka wulikajɔ sababu la ko ni maa ninnu bɛɛ labilala an bɛ don min na i ko bi. Okumu kɔnɔna na Mali ka lasigidensow min bɛ Guinée Conakry jamana la a ye bataki kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a sɛbɛn k'a ɲɛsin CSDM ɲɛmaa ma yaasa ka foli lase a ma a ka wulikajɔ sababu la yaasa ka kunnafoni caman sɔrɔ nin ko in na an ka Amadu El Konare lamɛn. Bamananw ni kuma dɔnnaw b'a fɔ ko hali ni jugu ye sonsan ye ko i k'a tanu a kulofura jɛnya na ka kɛ ni cakɛda kinɛti ka kurutukurutu ye min tun bɛna kɛ sababu ye ka lagosiba lase anw ka jamana Mali ma n'o ye ka maliden maa 400 ni kɔ olu nɛgɛn ka don u ka daabolow fɛ ka taa n'olu ye Laginɛ ni ngolu bɛɛ lajɛrɛlen kafo ɲɔgɔn kan k'u kɛ siganamaw ye min yɛrɛ la jamana faama mun bɛ Laginɛ olu ye tɛgɛ dasiw kan ni k'u jate maa ŋaniya juguba ani tiɲɛnikɛla ŋanaw ye o de kama u y'u don kaso la o waati ninnu kɔnɔ maa minnu bɛ n'olu ye ŋaniya ɲumantigiw ye an ka jamana gakɔrɔnama ka taa se jɛrɛjɛkulu minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana i n'a fɔ CSDM olu n'a ɲɔgɔnnaw olu ye wulikajɔba kɛ ka da caman gosi u seko n'u damayira la bonya ni sariya kɔnɔ waasa maliden ninnu bɛ se ka lakodɔn k'u ko k'u jɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a dabirila u dala maa y'u bolo tɔnɔmi n'o tɛ ko maa ŋaniya jugutigiw tɛ o de kɛra sababu ye min ye Laginɛ faamaw ye u k'a faamuya k'a fɔ jɔngo ala ninnu ye maliden hɔrɔnw ye minnu tɛ ɲangata wale tigilamaw ye o kama u ye sɛbɛnfuraw ni fɛɛrɛw bɛɛ sigi ɲɔgɔn kan ni k'u bila ka bɔ kaso la k'u kɛ maa lafiyalenw ye minnu yɛrɛ nana an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ bonya ale ni karama la o bɛɛ lajɛrɛlen kuncɛlen kɔfɛ Mali ka lasigidenba min bɛ Laginɛ jamana ka bi ni o ye Modibo Tarawele ye a ko in ma tɛmɛ ale hakili kan cogo si la sabula a ye bataki kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin CSDM ale ɲɛmaa n'a jɛw bɛɛ lajɛrɛlen ma bataki min kɔnɔ kuma filɛ aw ye ne nisɔnjalen bɛ ni foli ni waleɲuman dɔ sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin CSDM ale ɲɛmaaba ma m'a ladɔnniya k'a fɔ m'a fo k'a koɲuman dɔ k'a sabu kɛ n yɛrɛ kɛra seere ye a ye cɛsiri ni wulikajɔba minnu kɛ gɛlɛya min ye an ka nin jamanaden ninnu sɔrɔ kinɛti ka kurutukurutu kɔnɔ Laginɛkaw fɛ yan o de hukumu kɔnɔ i ye wulikajɔ cɛsiriw ani seko ni damayira yira min kɛ o diyara n ye min fo k'i waleɲuman dɔn o la e min ye CSDM ɲɛmaaba ye i n'i ka jamakulu bɛɛ lajɛrɛlen o bɛɛ kɔfɛ fana m'a ɲini i fɛ
ka i laɲagare hali bi n'a ka bi i bɛ sira min kan ni o ye cɛsiri wulikajɔ ye malidenw ani jamanaden wɛrɛ minnu bɛ yen ni u binna degun kɔnɔ tilennibaliya ani sariya tigɛcogo juguyaw i bɛ dɛmɛ min kɛ hali bi i k'o dɛmɛ sinsin waasa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya jɔnjɔn sɔrɔ i bɛ nin wulikajɔba mun na malidenw jamanaden wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ an'u ka timinandiya kosɔn o ye maamunafakoba ye o kuma e min ye CSDM ɲɛmaaba ye i n'i ka jamakulu n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɔn ko ala n bɛ nin foli in kɛ ni dusukunjɛya ani waliɲumandɔn belebele ye ka ɲɛsin i ma ne Modibo Tarawele min ye Mali ka lasigiden ye Laginɛ n ye nin sɛbɛn in kɛ ni k'a tigɛ nɔ bila ka ɲɛsin e CSDM ɲɛma ani ka jamakulu bɛɛ lajɛlen ma bamananw ko bonya bɛ mande bonyamasegin bɛ mande nin bataki min cira CSDM ɲɛma n'a ka jɛkulu ma u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ nin diyara olu ye kosɛbɛ ko nka ko olu ka hamina ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye gɛlɛya mana kɛ maliden fɛn o fɛn kan u seko n'u ka damayira ye min ye o ye k'u ka dɛmɛ ta ka lase u ma waasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na u fana ye waleɲumandɔn ni tanuni kɛ ka ɲɛsin Mali lasigidenso ɲɛma Modibo Tarawele ma ka kɛ ni a yɛrɛ fana ye wulikajɔba min kɛ ko in kɔnɔna la waasa malidenw ka se ka labila u ka segin ka na faso la an b'u fo u ka wulikajɔ la halisa kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko lafaamuyali lajɛba dɔ daminɛna kunungo Bamako a dabɔkun ye ka lafaamuyali kɛ baji ale ni sanji minɛcogo kan an ka jamana kɔnɔna na lafaamuyali na kɛ tile 3 ale de kɔnɔna na an ka cidenw ka fɔ la Aminata Daɲɔ a n'a ka jatala Baɲɔ Jɛnɛpo u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ni ɲɔgɔndalajɛ ye mun kɛra kunungo araba autorité du bassin du Niger fɛ hôtel El Faroukou la a tun ye ka maaw lafaamuya ni kibaruya dɔnni jɛnsɛnni ye ji min bɛ boliba kɔnɔna na sanji ani sanji n'a nacogoyaw kan ni u ka subahana mansin mun bɛ yen n'a bɛ munumunu sanfɛ n'u b'a wele nanzarakan na satellite o tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka lasɔmini kɛ waasa maaw bɛ se ka u yɛrɛ kisi k'u yɛrɛ tanga ka bɔ sanji ka kɔlɔlɔw ma Riyatelen kun ye mun ye ji mun bɛ boliba kɔnɔna na ani san mun bɛ na bon satellite de bɛ bila a b'a dɔn k'a fɔ san nana nin dugu la san ni baraka bɛ si dugu dɔ in ma k'a fɔ mɔgɔw ye 15 minutes avant pour que ji kana se ka mɔgɔw sɔrɔ inondation na sɔgɔ misali la ni sanba nana Silenge bon a fɔ mɔgɔw ye a Silenge ji nin bɛ se Bamakɔ ma heure 1 donc maa mun bɛ ba kɔnɔ a kan ka wuli ka bɔ yen joona sinon n'a ma bɔ heure 1 na dɔrɔn ji bɛna dɔrɔn a b'a n'a ka minɛnw bɛɛ cɛ donc système mun don n'a ye san sɔrɔ satellite la bɛɛ bɔ a kalama hali mɔgɔ min b'i ka bureau kɔnɔ ni connecté don internet fɛ a la e b'a dɔn i bɛ se ka kibaruya fɔ i somɔgɔw ye bon ja yɛrɛ a bɛ se ka ja kunbɛn parce que u ka système satellitaire b'a yɛlɛ k'a fɔ a ɲinɛ samiyɛ a tɛ don joona a man ka ja donc sumasi teliman mɔgɔw b'o kɛ a bɛ mɔgɔw sauver a y'a yira k'a fɔ ko baganmaralaw ni sɛnɛkɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu fana niyɔrɔba bɛ nin ko in na a bɛ se ka bagantigiw fana bagan caman bɛ ne bolo satellite y'a yɛrɛ k'a fɔ sɔmi bɛna dan sira fɛ yanni ka baganw kana sa mois de mars la kabini septembre octobre la n bɛ se ka caman feere n ka baganw na ka n yɛrɛ nafa a la ka fɛn wɛrɛ kɛ donc u ka fɛn kɔni satellite kɔni dan t'a ko la vraiment dɔnni de don diɲɛ dɔnni mun nana téléphone na dɔnni don a kibaruya bɛ se ka jɛnsɛn à la minute donc foyi tɛ cun maa si kan ji tɛ cun maa kan k'a fɔ ko inondation bɛna ka na dugu dɔ ci o kun y'an mɔgɔw tile o tɛ se ka kɛ bilen o. a tilala k'a yira ko kura ko maaw na kunnafoni sɔrɔ ji kan ani sanji nataw kan téléphone fɛ mɔgɔw bɛna kibaruya sɔrɔ fɛn bɛɛ fɛ parce que site web b'u bolo i bɛ kibaruya sɔrɔ fɛ radio so fɛn bɛ kibaruya bɛ d'a bɛɛ ma hali téléphone tigiw n'i ye whatsapp la n'i connecté n'i donna réseau la dɔrɔn ni ko dɔ bɛna kɛ dɔrɔn a bɛ se i ka réseau bɛ pan n'a ko pan dɔrɔn i b'a dɔn ka kibaruya dɔ nana e b'a ta sisan i bɛ naranga dɔ aviser k'a fɔ a fɔra ko prévision na 100 mm bɛna nara yala a mɛna fɔlɔ dɛ a fɔra k'a bɛna semaine nata 100 mm bɛna nara donc naranga bɛɛ b'a kalama k'a fɔ 100 mm mɔgɔ tɛ disposition ta. kumakuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni projet kura ye min musaka bi t'i jɔ fo sefa wari miliyari 6 n'a kunkanfɛn ma a baaraw bɛ to sen na fo jumadon novembre kalo tile 15 san 2019. tabarikala ni senfɛ caman na faamuyali kɛ sanji ale ni baji minɛcogo kan an ka jamana kɔnɔna na n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunnafonidilaw welela sɔgɔmaden na ko fɔ kumaw fɛ yaasa ka ɲɛfɔli kɛ u ye ko minnu bɛ ka kɛ ni tile filɛ na an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la u ka position ye min ye dialogue national inclusif ale kun kan an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Awa Adama Kulibali fo ka taa se Bakari Kone ma olu tun bɛ a kɛnɛ kan u y'an sama min na an ka jɛ k'o lajɛ.
Kunnafoni di ɲɔgɔn na jɛrɛ dɔ kɛra bi jɛkulu fɛ minnu jijalen no Maliko la n'u bɛ wele ko COFOP n'o ye Coalition des Forces Patriotiques ye. U ye ɲɛfɔli caman kɛ nin kɛnɛ in kan walasa ka kunnafoni caritaw jɔnjɔn di nabaga bɛɛ lajɛlen ma. K'a daminɛ jɛkulu in yɛrɛ jɔyɔrɔ la ka tɛmɛ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi kɛlɛ ta sira fɛ fo ka taa se kumaɲɔgɔnya min bɛ senna Mali kɔnɔ n'an b'o wele ko dialogue national inclusif ma. Da donna nin bɛɛ lajɛlen na ni k'a fɛsɛfɛsɛ. Jamadalajɛ min bɛ ka kɛ n'a bɛ fɔ a ma dialogue national inclusif anw de ka laɲini don. A kun ye ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna ka fɔ an bɛɛ kan ka na sigi ka kuma in na min b'a fɛ an k'o fɔ ka d'a kan an ka laɲini don an y'a laɲini fɛnɛ ni kuma min bɔra a kɔnɔ o ka kɛ wajibi ye jamana ɲɛmaa kan a k'o kɛ baara tagabolo ye jamana kɔnɔ. A jira n'an k'a fɔ ko COFOP sigilen don ni fangajɛkulu 23 de ye ka fara jɛkulu dɔwɛrɛw ka bolodi ɲɔgɔnma kan. CODEM ɲɛma dɔw tun bɛ kɛnɛ kan u y'u kan di an ka kuma galamani na. Satu H. Diallo, premier vice-président de la CODEM. An bɛ ka ɲini Maliyɛnw bɛɛ fɛ dialogue national inclusif ni an bɛɛ ka sigi ka kuma. N'an bɛɛ sigira ka kuma i bɛ ka jagoya a b'an laminɛ. N'an bɛɛ sigira ka kuma parce que Maliyɛnw de y'a don majorité de y'a don donc ni majorité ra sigira ka kuma fɛ jagoya a b'an lamɛn. Donc ne bɛ ka mɔgɔw deli ka f'u ye dialogue national inclusif an ka sigi ka kuma an Maliyɛnw cɛ parce que mɔgɔ si tɛna an ka jamana dilan ye. Ni an ka jamana mɔgɔ wɛrɛ t'a dilan an de kan ka dilan donc an kan ka kuma. Kuma dira kunnafonidilaw fɛnɛ ma walasa u k'u ka ɲininkaliw tɛnku maa ninnu na. O kɔfɛ COFOP mɔgɔw kumana u ka laɲini dɔ kan min bɛ boli sariya bulonba kan ni o ka fangata waati tɛmɛra waati kofɔlen kan kabini décembre kalo tile 31 san 2018. K'a fɔ jamana bulonba in a ka mandat banna depuis san 2018 décembre kalo tile 31. U bɛ yɔrɔ min na bi yamariya t'u bolo ka u sigi yen donc a ɲininen don u fɛ u ka u kɔkuru ka kɛ komi Modibo ka tile la min kɛla ka constitution sigi an kɛlen don k'o de laɲini depuis COFOP bangedon fo ka se bi ma constitution kan ka sigi ni jamana bakuruba bɛɛ ye walasa o ka se ka jamana ɲɛmaa ka kɔkɔrɔ don a ka baara la n'o tɛ ninnu tɛ se k'a fɔ ko ka gouvernement jigi ka bɔ yen n'o y'u ka bolo dɔ ye. Ni de bɛ dan se an ka bidon kibaru la min lasera aw ma Nef TV ɲɛmaya so ale ni fasiri jama ka bolo di ɲɔgɔnma sababu la an bɛ foli lase aw ma ka ɲɛma dali fɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Mali lakana halisa aw k'an bɛn don n'a nataw la.